Quel fait bibi fait boli mon quoi la femme on a une que là. J'ai dit quand il m'a sorti la ligne que pour avec bien dans le ménage. À la carte, il y a un peu de choses ça lui fout. Si il des gars ça n'aloé, donc on tourne à gauche pas mal. Si il y a un galon mouchalaka. Connais. saya mau bawa ibu baru sedang nah de to ifai o kama ne ko mo muso kana woso den sorola me muso ka woso mo sorola ni ye den soro o ala bi bla ki ka nyama fi me ni ye mo de soro mo de be saraka mo ishu mo soro ba de mo ile shu shila mo de ko ki shi ma fo sabe hina me hina gelen tablo ibe doye abe foka me yafa gelen tablo hina gelen tigi basori sila bawani ko ki sabe kinishu yafa gelen tigi bawani ko ki sabe kinishu namo
Zari. Basila la basilu, Shakina sila la basilu de Zari. Tabasila badeke, Kisima sila badeke. Sekomansire badeke basilu sila. Kabasilu sila soro alani sekomansire sabuya sabumano. Sabu sabu foja manama, sabu sabu fo alijina alaman kisna sabu jugu mafamina ya Rabbi. Maraka kabila tarifla kabo wadu kana shema neshima kabi alai nyeda alai nyebunani nyeshoroni nyekoreka ni maraka ewa na furi ma ko maraka keki yere mara kana furu mara ka dugu mara ka mansaya mara ki dew mara ka debaya mara ka dugu mara ka sekola ka kugla wati mi sorola mogo soro wati mi yera mogo ye wati mi ya kugla mogo kugla wati ba sori shila ba wale mo ke jeshu na
bidugu jejena wa dudu sigira wa dudu jejena malakaya kaniya tawane wasali fude ala ko mo duru ka ko duru ke ala ko mo duru o ka ko duru ke ni mo ke kinale ala be kale ala ko warti ki ka hina fantam ni kolo na ika saraka mo ni ma ke inale ala be kale mi ni saraka mo ka sora masa basori je ala ko dumuni tigi k'i ka balo di kɔngɔ tɔ ma ni mo kɛ i n'ale ala bɛ kɛlɛ min ye dumuni di kɔngɔ tɔw ma o y'a sɔrɔ i si la ala ko k'i ka fini don mɔgɔ kan na fariya bɛ mɔgɔ min na min sɔnna ka fini don fariya k'o kan na o y'a sɔrɔ i si la naamu masa ye foli. Yes, yeah. Masire badeke izali Vandami nyani vandami mone Vandami nyani vandami ami Vandami nyani vandami to Bidane vandami miri Jelimandiya ne sɔnna bi saramaya ye se dun bɔbɔni namo wale ɲuman dɔnbaliya ala t'a fɛ kira t'a fɛ namo ni sigira ka jatigiw wale ɲuman dɔn wallahi jatigi fɛnɛ ka juru t'i la dɛ parce que ka jatigiw fo u fo waati foli de bɛ hadamadenw hinɛ don ɲɔgɔn na foli de bɛ hadamadenw tin don ɲɔgɔn na namo hali mɔgɔ bɛ muso sɔrɔ k'a furu ko karisa bɛ foli kɛ o basali fude min bɛ balola o e b'o fo min sara e b'o fo min bɛ e b'o fo min tɛ e b'o fo i yɛrɛ fɛnɛ kan ka fo parce que mɔgɔ tɛ wuli sunɔgɔ la k'a fɔ ko n yɛrɛ ni sɔgɔma ayi mɔgɔ de b'i fo kɔnɛ kasawura kɔnɛ dala kunun kama dala jiba min kɔnɛ misɛnkɛra nabiya kɔnɛ fafagala 900 fale manduru mandenka ni jara taara timba saba fo wula bɛ fa jamakolo caman na ka fara sanusuma ibunu masala k'a fɔ mɔgɔ ma ko kɔnɛ a ka kɔrɔ alakira mamadu ye san 3 ni kalo 3 sanusuma ni denkɛ cɛ 44 binna Kayibara alakira ka kɛlɛ jahadi sɔrɔ kuma n'o ye Baduri kɛlɛ don ye o don de a denkɛ cɛ 40 sara kasi kelen kɔfɛ de ala ye min fi a den 3 la o den 3 ala ye layidu d'a ma ko o denw ko n'u ye den wolo ka den wolo ko masaya tɔgɔ ti fɔ diɲɛ kun na kun seleke 4 k'i b'olu tɔgɔ sɔrɔ o denw na n'a fɔr'i ma ko masakɛ jamu bɛ dugu o dugu la n'a fɔr'i ma masakɛ i mɔkɛ tɛ kɔnɛ i kulomasama ye kɔnɛ o ti nkalon ye ala ye ɲɛda kɔnɛ den tɛ den lankolon bolo kɔnɛ o kama ko kɔnɛ bonda 40 ani bonda 4 ka jamu kɛ 12 ye
dobe. Bida na fude tawabi, kewali ke dobe. Shani. Ale de ko shamala ni ye bayla jige dungodo afaye ko ne isa ya ta sai ko kale horo ya ne o shuina men profite ya til musumi be o na tayo manja atete tiki ka so kuma be me abaka so ya fe be ba so ka so ya o ne na profite shuina ka isa ya ta sai ka foli ke bayla jige o nyoni so de da na kone
baridara jiga maudi sama folanya na iga jadi musoko kirizali fakele bakele Ala di manu da kono sama puya abe de umur ada wili
Anna Alatanubado. Alagosu, Sunigula, sorry, Bakadari. Alecangatanu, Aletanu Feni. Beating Coco Caribu, la Togo to be bad, or Kitas Catacalida. Or Abba Alafoka, Bakada. I felt like Fata Barimate, Okamuni Fembai. Nani Alafo, America, some mobile town. Do we have a Kamala, Dakama? There is a Nano was a Amaka Sibaufu. Nikulakani, Tikatuma Madula. Nikulakabo, Tikatuma Madula. Free the Labon Koleva. Or Launa is sitting at Jonamuna, Aslamuna. Be answer the book and I am November flower, November flower. I am also one mana, Cambo or Manuana. What on my mother was on go, I am Parka Ulufe, Naya Ulufe, now do not go Chamana, Okuma, Okisi, Okuma. Not that any friend Chamana and America and Goya. Nobody being carried Suina. Mother Saja, Mamma is showing Taka. I never. This I like to say of you. Sorry, sir, I never. Can save Flabaga than the swing for her. Master of we ferry Baba in the Cambarigada. Say, Fembadi. I'll be sick as I can. Aku naik dunia di mana kita sekali ni mah. Pada aduh ala kafir kita muka, kafir kita kasih muka. Ayo kamu DJ mau ala kakai ni mai. Adalah bohong ka ala kan ni mah, bohong adalah ala kan ni mah. Adalah kafir itu ni ada nak musuh nak pergi ala kan. Mereka tidak bohong kepada aduh. Kau faham jadi mana mana? Nasi sifir pergi kau ala kan ini. Macam ni tu itu sahaja mohon. Alu ni bila tu kasih sahaja mohon. Kau pekan dua kau pekan alu. Apa seri mana? Aja bapa ni mati yang ada orang itu dua ini sahaja kau ni. Ani korang ni kau faham jadi sama kan? Kita sama kisi ni orang sama kan pada dulu ni. Naik kau kau pada sahaja alu lah. Naik kau jadi sama kita kan? Mohon tak kena cek. Ada lebih lagi jadi jalan. Ala de anja dikay mana ala utara de amana abe dawri ka tanda ni dawri afle ko ma ko di ala ko me yo ta ko kacha ka afle ko ko ani su ani sege ani flali ani sonja ko ta ko ma ka asba ko ala ka mo me fani me ko de ka ja mo do ta fuite sare de lu ko bila o ko bila anja ko bila bi sege ira ya fajiri ala ma ko kacha ya se ni fara fani woro bora Ada baba ni kone. Je yo do to belum be marki de bosante ni zeng zambe. Kumare ndi ko gadima. Ne warti chama ye ani ne ni ti chama yo tekeni. Na. Ne warti chama ye ani ne be se ka kweke la jiri chama ye o horum so macha. Na. Drisa ayara morde ni bakari ayara morde. Tagapana Yakuba. Yo ya le to be mo jamana bulu. Ato mo jamana sira. Dibi morde Yakuba. Ako aleba. Na. Amani nyalo na bola dile me bulaya. Na. Ke ba ya ni bulu. Ako aleba. Ni ma ko iba ida faro. Mi ta to ko ida kaleba. Ala bi mo la ki fletere ma yibu da ki ka ma ki to iblasika. Ako ka ni sabi
sagi ni ma ko sabe besena oh ibe wari chama so ka kono parce que fournisseur de sagi ni ma ni ba ko yi so sagi na ite fo si ite fo so ka bla kono ni ya yi so sagi ite fo so million ko ti be dala de ai dala kumba Dani lagare sirabe États-Unis de Basra Yakuba kanto opari satene maratama dama ayo so telefoni na kanto États-Unis kasaki rajele musola kuna kasabola kule nida Yakuba adala chigile mani dianye ya sagide Yakuba barika o sagide Yakuba barika Iba karana, mama Jimmy, I am
Balaga mama ayo mama no jimila mama niso bimaliada sokari bakoma imana soja wana fete kila imani do fe bona defuye so digi do ko ebolo Pedro Naman Yere de nani ni wali de la ina abedu kubola tuli awolo la soma folona awolo sila folona awolo tabana ka awolo la mara kodana chibi ya tasaye Maria ka haleluya tasaye ke koda wala gare Hallelujah, that's say, but again, Mama Jimmy. Jimmy, come on, you Jimmy. Tell you to see the fire, Mama Jimmy, Johanna. How can you leave and how can you never come over? Yada. Nasser Abdoulaye Baké Mama Jibi wala ka fɛn caman sɔrɔ I fa ka so I wala ka sɔrɔ I fa ye seko laba ye I fa tɔgɔ ta ka di kan I t'a dɔn k'i fa kɛra den ɲɛnama de tɔgɔ dɔ cɛ la ni maa fa kɛra den ɲɛnama ye dɔrɔn a bɛ den ɲɛnama de wolo Mama Jibi yɛrɛ kun falen de ye Jibi Yatasa ye kun falen Sumano ka Sumanɛ ale bɛ se ka wari di mɔgɔ ma kelen tɛ Mama Jibi bɛ se wari di na fo n'i t'a dɔn n'o tɛ a yɛrɛ ye wari de ye a wolola k'a sɔrɔ a ye fani maa ma ye filanya fɔ a y'i da mɔgɔ ye Baba ni ko Mama kini seli Adama ko kini seli hɛrɛ b'i la hɛrɛ b'i ka maabɔw la hɛrɛ b'i la hɛrɛ b'i ka jeliw la I balimamuso ko k'u ka juru t'i la I dɔgɔninw ko k'u ka juru t'i la waritigi den ni waritigi mɔden I yɛrɛ ye fɛn ɲini na I yɛrɛ ye fɛn sɔrɔ Adama ko kini seli Baba ni ko kini seli Mama kodo kajarela Mama Jibi bi jabi ateme Nikuma na furema fureta jabi like Nikuma na nitigi ma ni jabi Pedro na sama fola ya nitigi Jamali ya tasaida sama na ya nitigi Bosa ya tasaida ni sori juguso Nabi ala mama mina ala bi bawatigi ya bi bedaya Mama du Jibi badeke nitigi